Musomisɛnninw ni musokumabaw bɛɛ bɛ violence subi différentes formes na déjà a bɛ daminɛ depuis bas âge la sokɔnɔna ni ko fo k'a se baarakɛyɔrɔw la ko fo k'a se bolonfɛlaw la ko fo k'a se hali cɛlasigisow yɛrɛ fɛnɛ la. Ayiwa fɔlɔ musolakaw kun ti kariya ka u ka ɲagataw ɲɛfɔ maaw ye yala an bɛ waati min na i ko bibi in na falen dɔ la kow la wa? Musow bɛ kariya kow yɛlɛmara parce que an bɛ société kɔnɔ société mun na mɔgɔ tɛ se ka kuma parce que ni bɔra an yɛrɛ ɲuman na i bɛ bɔ ni i yɛrɛ ye wa an ka zana caman b'a fɔ ko linge finikunɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de k'a tɛ ko kɛnɛma fɛn min fɛnɛ tɛ nkalon ye fan dɔ fɛ mais musow auparavant c'était vraiment pas fréquent et c'est les violences il faut savoir sont des sujets vraiment tabous a kuma tɛ kɛ du yɛrɛ kɔnɔna la kuma bɛ kɛnɛmala ma donc an bɛ wagati min na i ko bi silence bɛ ka briser wa tabou bɛ ka enlever ka bɔ violence kan musow bɛ kuma yɛrɛ de non seulement musow bɛ kuma ONG ka niveau la sisan nɔ mais u bɛ kuma hali fanga niveau la caman bɛ taga fanga yɔrɔ ka taa kuma kɛ mais malheureusement i b'a sɔrɔ a caman bɛ démarche ninnu tɛ aboutir deliw bɛ bɔ a kɔnɔ ko caman bɛ bɔ a kɔnɔ donc u bɛ segin kɔ dɔɔni mais sisan kɔni silence bɛ ka briser les femmes osent vraiment s'exprimer et vraiment dénoncer les violences de différentes manières u bɛ baarakɛyɔrɔ ta fɔ u bɛ bolonfɛlaw ta fɔ u bɛ bɔlɔlɔw ta fɔ parce que violence a m'o de fɔ a lo ka ca sugu ka ca parce que hali violence en ligne fɛnɛ bɛ yen nɔ ka kuma jugu ta u bɛ ka ko jugu ni menaces ta ka kɛ ka musow sɛgɛrɛ réseaux sociaux kan o bɛɛ fɛnɛ violence suguya dɔ ye violence dan tɛ bugɔli dɔrɔn violence dan tɛ nenini dɔrɔn a sugu ka ca violence dɔw yɛrɛ bɛ hali a kuma yɛrɛ ti kɛ mais i b'a sɔrɔ violence mentale don i b'a sɔrɔ violence psychologique don i b'a sɔrɔ violence morale fɛnɛ don donc c'est tellement subtil et c'est tellement ancré que malheureusement mɔgɔw t'a jateminɛ kɛ k'a dɔn vraiment nin de ye violence ye. An y'a ye wulikajɔw caman kɛla wa wulikajɔw caman fɛnɛ bɛ ka kɛ yaasa ka dansigi kɛ musow yɛrɛ ka ɲagata la Mali jamana kɔnɔ yala an bɛ se ka fɔ ko jaabi ɲumanw bɛ ka sɔrɔ wa? An bɛ ka chiffre minnu ye don o don ka taa fɛ chiffre bɛ ka yɛlɛ de chiffre bɛ ka yɛlɛ chiffre tɛ ka jigin baara caman bɛ ka kɛ partie prenante fɛ baara caman bɛ kɛ état yɛrɛ fɛ baara caman bɛ kɛ association féminine fɛ baara caman bɛ kɛ ONG fɛ pour que ka se ka dɔ bɔ a la mais baara min don c'est un combat de longue haleine baara min don a baara ka ca wa a baara kɔnɔ donnen don parce que fɛn min don a tɛna se ka kɛ bi dɔrɔn k'a fɔ ko an bɛ jaabi sɔrɔ sini o fɛn tɛ donc n'a fɔ ni ne ɲininkara bi ko danfara b'u cɛ ne bɛ se ka fɔ fan dɔ fɛ a yɛlɛla fan dɔ fɛ forme kuraw nana. Voilà, forme kura nana forme dɔw bɛ exister bi par exemple forme kun tɛ exister fɔlɔ i n'a fɔ forme dɔw fɛnɛ kun bɛ exister fɔlɔ o forme fɛnɛ kun tɛ exister bi. Ayiwa ni dɔ ka kan ka fara wulikajɔw kan nin kɔnba in na olu bɛ se ka kɛ mun ni mun ye tugun? Ne bolo pour que ka violence kɛlɛ an bɛɛ ka kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma de chiffre y'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko n'i ye muso jɔ saba k'i b'a sɔrɔ ko kelen bɛ yen nɔ o ye violence subi a ka diɲɛnatigɛ kɔnɔ mais mun bɛ se ka kɛ c'est que an bɛ lamɔli cogo de la sisan an bɛ marali cogo de lajɛ a bɛ daminɛ depuis du kɔnɔna de la ni du kɔnɔna bɔra yen école b'a la n'o bɔra yen nɔ mɔgɔ n'i yɛrɛ kɔrɔbayara i taa baarakɛyɔrɔ ni fɛnw na i yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ donc il faut qu'on éduque à la maison il faut qu'on éduque et la petite fille et les petits garçons autant pour moi. An ka essayer ka violence expliquer u ye an ka essayer vraiment ka dɔn bɛɛ ka hakɛ min bɛɛ ka hakɛ min wa bɛɛ dama ka mun kan ka mun na donc peut-être n'o o mentalité ninnu sera ka cultiver denmisɛnninw hakili la on peut espérer que olu bɛ kɔrɔbaya yɔrɔ yɔrɔ nouvelle génération dɔ bɛ na minnu ka violence gestion na anw ta tɛ kelen ye ou peut-être minnu ka génération na violence tɛ kɛ i n'a fɔ anw ta kɛra cogo min na ou bien i n'a fɔ anw ba ta kɛra cogo min na o ye fɔlɔ ye filanan bɛ se ka kɛ min ye sisan état yɛrɛ bɛ se ka jateminɛ kɛ ka réforme ni législation bila sen kan minnu b'a to violence kɛlɛli bɛ se ka nɔgɔya o ni mun b'a to fɛnɛ muso ni musomisɛnninw bɛ se ka lakana violence tɔɔrɔ fɛnɛ ma sabanan ye ONG ni association ka niveau ye o ye ka continuer ni projets ye o ye ka projets kɛ projet minnu bɛ se ka communauté ni population sensibiliser mun bɛ se ka to k'u la kunnafoniya k'u la dɔnniya o ni mun bɛ se ka to muso minnu n'u ye violence vécu ka diɲɛnatigɛ la elles peuvent avoir le courage de s'exprimer et de vraiment briser les tabous parce que a tɛ taa o fɛnɛ kɔ il faut qu'on en parle sujet mun don il faut k'a sujet k'a fɔ plus sujet bɛ fɔ plus tabou bɛ bɔ a kan n'o fɛnɛ kɛra a kɛlɛli fɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya donc médiaw fɛnɛ bɛ se ka mun kɛ o ye halisa ka kuma di mɔgɔw ma ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka mɔgɔw ladɔnniya k'a dɔn ko violence ninnu ye ko ye ko min man kan tɛ ka kɛ wa mɔgɔw man kan tɛ ka ko minnu subi mɔgɔw man kan tɛ ka ko minnu kɛ ɲɔgɔn na voilà.